mba finyina wonno sifana afana dalutigi de dalutigi do bati sakana ndisani ale funa bi yele majugo abi yele wate wanenguwa obe boya no ka sarabada inzoro o mogo fana be mo si mogo man obe amana yoro enye dandan vena abebuna adamande la dege bi awo kase maria fore ay nani o nani de o tay nani ko pali mogo ani ulu mogo ani nyani mogo ani adamade ani jabma mogo o de nyani do ko jagmo amuro ulu mogo tade wori kajugo kwal ni ka sokono kuma foko go kene wo ta bonne ka ta atuntu fa bela jeli ale be burui wallahi alaga gishaba alaga ngisha kuma wa manifin nyenye bala ngungu bala mugu yere fana bala etoko jumena folo manifin nyenye ma ko ko mano o kunguza be baro go kungu ye filita mugu o be jogodi o pasa dugodi traure ndetani dugu kurajera sofla masaka sebaya anaka yamaru kono wallahi ambe masaba intanuka barikada ni ka wale nyumando sanga ani wati na ye masaba intanu kene minga ambe rasulu tanu ka wale nyumando ni ka barikada ne mani kishi baye alaka jidaka anaka so dungewu sabani nabi nyuma kelengelen be alaka ne mani kishi alaka jidi uluka amin anga masaw foku barikada ni ko wale nyumando yusu usarata ambulance ku saraire fana kadara kono anzi duwaye barikada temene ko ambe duwoke alibi alako bulokanshi uje ankoro kabana koro bashi ka jidi ke lafiyaula kura kana shi soro jangu ka toro munun bi cienso jidi bada dali alaka noya ulu nanga bamba to bela jelenye kanu ba jama ga foku barikada faso kono ani faso koka je fandan nani bela jele fe kulo jengala joko nyuma ni nyama da ko nyuma ambe duwoke alako noya wiye wa be de barakele kono kisai ko kuma so lambe bani jabarani flebo ko fo yusu na nyulo bela jele barikada ka benu sigero chugo yawi amba foku ka bismillah ube bismillah mine kene minga o kuna funi kene ulu fana bo kuna siri kuna amba wasadu fasiri sebe okono kuma odela kala mune daba matrafa baw ulu kan no blase mo yeba ma ele ma fe an mulo kanyeshin la de la jamama o kuma na bisa amba foku ka bismillah kuna funi achama ma mulo ya foka nyokuru jori abede tina seka lateme traure marhaba bayni dumzonga kene ko bashi kon dire la alhamdulillah moro namu kifo ajaranye kasomo fo abenuma gorobne baynu jo ami Yusuf ne wala Yusuf ne ami abi bashi futala kujukuru abi ko fle femina ni ayi boy idoke alubu yagi kamara abe dibole alu kamara mi aludo ayimbunya de alaka bunya afa inafi yake alaka barka do alula alubu yagi de ko ambe soele anga maramuna ke ere takajuku ko fe ba fo solio ye ala akode ke de soele mai mafongo alu ko kiye soele ga ye kuma sarane na ko namuna mne wajibi amakote amage nyina sanga nyame de chera iti bido ake do kokoro ay ne ba dondi allah akbar ne do ake ga kuma ga ne ba do ake wale mbado abara ni bora gore kana fonye mi nya jogo imbodo mi nya ka fota imbodo ndesani od mana alu ma fota de alu ko yagi ko kiye soele itala ga kuma sarane na ko namuna mne wajibi o ko ni ye folige ko lamna ni fona wajibi mana mundante kuma dawlanda ya alu gara na figere ayde alu cien fola ko mani maye ko ala ka guda ja ala ka sawu nyuma ya rabbi ya grafe bi bato mangane aledo mi ye awajit kini matigi realisation na sa mi ye awakado awatapli touré atete o femine aledo moro awakado ale be realisation na mi ye awakado alukura kurani fa no ye bois kharijara alugier alu nouveauté alugier di Cristiano Ronaldo ko Cristiano bonne de adala de aide ngom Messi didu way alu an Messi bolé ne ne ala ja do an Messi bolé ala ja Messi ba gauche ni flic ko ne tara la ja me ga gauche ni fone ya fongu merci Adel ne ya ko adu alu Messi fa boga jara bad ne ala ka je bro ka foga wala yaro ye jamadu ku kefa ale farimanda la bi moro kefa mangene moro chena mangene ni kefa ko ne abwada ko mangene amangene di nisani awo amangene di kongo ala ni ikado kwate awakete kwate refari jole mbate abana mona ambe duoke alaka no yakai alaka no gake mona gafure alaka ikado le mona dia erema amin inshallah abamba alaka abampe amin rabbi moro upma awa anna ko bladda girin nala kuna funi folon na di mare amine
Yusu ni adi ane ba mine wamba mine ni barika ye la kungeti magwanye nye kuna funi flota mbata focus de kono focus ale kado kafo akumambe jamala jebaka mi nkera kokoro madoe kanyeshi franje fangama aka kera jamakuluba ide a jamakuluba ikado ka madugo akere ikado woyo danye yakuba Traoré kalmunta ni ga nobla fe mi ngera focus kono ikado kafo kabenuka bidon bolie ko anga franje fangama nyemao Yusu ibaye kafo ko ukone uche ledo nga gikado gwele abade obu ni jiamache ka sabuke ukadabulo ye ukembe ka faso kuma bo fere mintige uni jie tombau ani kado anje ngoma nyogo ni anski nyonja mana do bi uluko ninga kuma chayale do abebe boli munga ikado ko kalata ukuma fe mimbe talike ikado ko o mi fora anga charte national et charte de transition kono mi ikado ka foko dado na ukuma ula jumado Yusu jama bora ka faka nyokuru jori ka beni october ko klemuga ani konondoe ma bachama malidun ubora ikado ka foku sebe korokandige dajira ka welewele ikado o mingera yere wulo ikado o maufe unu jengo manyo aku ka welewele jabira sabu asiria o koni dara kene ka kokoro maddo ka nyeshi anga jamana marake ba o mafranje funga marake ba Yusu ko ma jama abora koi femi ikado siria wi Ulu ya jira ka foko ikado fenja mantumeni ngo insengoro maliko no yakoko cha mangera akaja minyi ikado kenei no ye place de l'indépendance yere mahoronya to ya kenei Yusu ko ikado la jeba cha mangera ye jamana kungo ba cha ma oko nyina bora okene kai oko juma don fana okene kelende jama bismillah Yusu iba ka fo funa ngenu acha mantunyo ye malideun ulu ko ni mbora klekoro kata wele jabe wele mini yere wolo na je gomanyo ulu yo o wele da o kuma na misega minye jamala sa o de ikado ka fo minye jiri pambara unye ani ikado finingono ko gesemo finingono no ikado banirolu ye ka klaka yira jiri pambara pankartu olu bek mi jamabulu fasiru kembo ka fasiru bena akorokuma akorodo o kuma na minye ikado mali drapo no yanga bandiri o bedo bulo ka rishu ta fara oka ay wa fana temenengo Yusu ko ikado buru bedo bulo olu be buru ba fe la dro jamabe woyola o kuma na minye ikado ka fo olu be buru fie chugomi jama fana be woya o chugo kelena o kuma na jama de bora kata ni nkene bay mine ka fati fuka keteteu kokoro madondo ka nyeshi anga franje fanga manyema uma ani jama na yere akakuma boli konya uma ko kuleka olu de bora eno kuleka munu bora isa ikado ka fo kuleka mi bo chugo mi buru bi fiati o kuma na ko labe mbaw minye ikado kuna fundi jamala je in laibe bawe o kuma ya Yusu ye kuma chama boka bikene ngainde mimbi talike kokoro maddo uboke ka nyeshi franje fanga ma kadasa bu chama nga o kuma na kikmbe ikado fe munu nyekene kai hambe to yini jama fe Yusu o chama ikado fasirula ko asimustai itumbo ye abala France vive la Russie nunu mbede tumbe ikado asimutai stai Utna gengle ka if you style ngone ko asimustai ayo kumana ko ani kado abala France femi vive la Russie nunde kumfasile do mauba ye Wagner ko dado no kumala ani mali ni France chegele abade mi mbani nyonche bi ko batase ani CDAO olu ni nyonche ani jie tomba no onuye ko gele ya munumbe bi ko dado no bela jele kumala ko wala ayo mi nyi kado ka fo ni France che o gele ya mimbe akaja Abubakar Sidiki Fomba ale idadola ale re ikado wasade uke kado munumbe bi Conseil national de transition ale re o maye ayajira ko ni France che minye lakana o benganye ko tanje tun accord de défense ka tanje tun wa ko jamana mi ngadi Mali jengo manyo mi ngadi Mali ko Mali bise ko o jengo manyo ki bulobo o nofe akaja ko wa ko ali ambero mi na ko bi ko bara ubika ke ko anga bara ka ni risika ja makani bebse ka ikaba amma ko akorta anjebli aywa mi amina fofana amina fofana ikado yere wolo ni ujengo manyo aywa olu taranye akumana akoko fe mi asimiye aywa ko olu be fe aka ambo français fa ere la peu fe veni français to bala ka gambo français vala ukalla sigide mi mbia ako gwenga ulu sho nove aywa mi nye français ka uka yero yuko institut français maliko no ya obeka datugu ukana anga na fuye abli aywa kanga nazara ka ere foli ye ka tu anga kan wore sugandi mi yusuko obeki boy adado no kuma lo wati mi o jama ka songo ni tojugu ya. Oh, fabula jilifu.
jama de songo na fo fi be songo gabe oho fota sa furu lebe kuma grefe fota o kuma na Clément damele ko atara restaurant ngene gay Clément professeur ale ka professeur atlonga tere no do tala de voilà professeur analyse barka ga ouais analyse o kuma na Yusu ko Clément ka ale ka ko gara chugo die nga menye ga do Mohamed Ousmane ne ale ka do mouvement inclusive ka do ale CNT fana mae ale munde fo a koko fe menye ka do ka fo ale dangari communauté internationale de la dien fantôme mao ani tombao ale dangaru lu de la kui ka kla ka jira ku kutise ka fo ku be ko pembe ankuna ko minu onanga tabiati ben ko lu be munde fo ku lu koko onye wati min fo ko kalata be ke ko fo o de ga ke ko franje fanga ka nyongiri ka beni oyi ko ulu ale refesa a koko minye ka do franje fanga yi ko ni ya nyongiri to e ko ya o kasro jamana fantan nani bela jile la kana sabatile abana oyo ka kuma yi ndesani Mohamed Ousmane ale kele ka ninvo ko kasro jamana yere la kana fantan nani bela jile sabatile do abedo na anga ika do marakono aywa ko OFM minye o kuma ko minye anga amba ika do jengo manyoyama mi misika ke bone ani sangala machi anga jamana makanga ba o jengo manyoyama o ko be munde ko vo ko minye oni fara ani jamana wero che ika do ko fe munumba ni nyonche ko anga ika do o ke bunya kono anga nyomba goto anga nyombunya sa ko kabisa anta ni ka do France ka politiki mimbe an veya ko lakana politiki kulu nana kelela keleti ba ikado ka fo akembe amom sokoroni chela gari yuru le atetige wate buru o kuma na Yusu iba ka fo fe mi ikado kambe ro mimbi an kele do ikado ma bone ne ka sabu ke France ka mara chugo ya anuka tabulo chugo ya an veya no aklala ka mu fo akosede ya o mi mfle ne ko bangena mallela ukara ko CEDEAO bangena ya tonzo na barajuru biadi ko ni CEDEAO ma farati ko ni Mali ya danga ko danga ba mine abana heche ibagane ma minyana e masu ko tara kungo kono do tora so do tara kungo kono se ko jogoro ko jabira gazande ko asafuru gazande ha heche nisari ko te ko bere ko be langulunte ha abana so sa iko o kuma Yusu ko minya CEDEAO e ka bangena Mali de laya o kuma na ko CEDEAO ka farati atonzo ni barajuru biadi ko na ye ikado nyedo ya taka on segere ko minyi bangeto e na idanga ko danga bi minede na danga CEDEAO be boli kanga ji balate jigina kwa bi kor mu tati sakoro abana o finyina bi o kuma na ko minyi ikado prepare la tigoye ka nyeshi franje fanga ma Mohamed Sherifu Haidara CSDM o manyema bado alebe CNT fanana aye sans saba de foko ka di transition ma abana ya sanga se ka nyere soro sa wallahi o kuma na minyi Mohamed Ousmane ale dasira fe jumoma ko boati bolo dale ko ande ya bolo da na ngamba bo ma mumbi wala abana ale o finyefo Musa Jara o ye wasa de ngoro yesigida ba nan na konna la commune nani ni akado Musa Jara ale ya prepare la tige ko Mali yere de bero min bide ko anga ga bodi inafo maw bora ba mako chugo minta maw bora jamana bolo fara bela jire nati ani ikado marabolo ni dogodogo nyew tola o chugo kelena ko ama dawo ma de ali Mali de munu sigile do jien fa wero fe jamana ko ga kulu fana bora ndo abana ko ka deme do nyonya ira no e ka Clément takara chugo di ni dabsama Clément be akor la ka bla de ko le ka Clément o kuma Musa Jara ni vo akoko jama bora chugo mi o kera fa befe wali jamana ko ga ko chugo kele kundo o ko be ko be kokoro ma donge ga nyeshi Asimu Goita anaka fanga blo nyema ma ambe domine ko bi ko Asimu tiga kokoro ma do ka cheka Mali be kui atiga kokoro ma do ka gafsa Mali be kui ko Asimu biga kokoro ma do sabu abeka Mali de haju anu munan fa bara dike ko de kama abeka kokoro ma do ta note ko chenyate fuza mvaji ate o kuma na kaye mumvo kanga boli jona ka Vladimir Putin wele ko Putin ire kana clip la bonyonko tamake anfea anaka nyon famu dakun na ko o kada le hali abana ko kuma na Clément Zaka le bole jamala ko wode taraw ikado Clément na koy wo kolomba wo ayo mai de ko wo kolomba amai jamana ma professeur di kule professeur Kuturu
a man jamana ma dɛ u ka dabila professeur o tuma ko wo kolonba wo ko taara professeur la professeur Clément Damele ka a kun kuma ta ko maaw ko k'a tɛ kuma ta ya k'a kuma ta yɔrɔ tɛ yan ye u y'u bana mina ni kuma cɛ o kumana ko i k'a dɔn k'a ye baraboli ni kɔrɔmatigɛli minnu kɛ ani k'a dɔn fiɲɛfɔ minnu kɛ ko ka ɲɛsin farancɛ fanga ma k'a bɛ se ka na jama la cogo di k'a bɛ tila ka na kuma ta ni jama sugu cɛla ya k'u y'a ka kuma kan ko dɔw yɛrɛ tun bɛ ka jisumabana de fili a ma koyi dɔw yɛrɛ tun bɛ ka wo kolonba wo ta dɔw ta ye jisumabana fili ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Clément k'a tɛ kuma ya bi k'a tɛ kuma ya sini a ko gwɛlɛyara ka se gwɛlɛya cogo dɔw la a ma ɲa min kɔ o ye Clément ta bɔ a ma fɔlɔ ka kuma di maa wɛrɛ ma o kumana o n'a ta bɛɛ dɛ jama dusu ma d'a kɔrɔ koyi ko dusu de kun bɔlen don dɔw tɛ fɛ k'a ye yɛrɛ o kumana Yusu k'a ma ɲa min kɔ belle le cerveau kunkolo zɛmɛ zɛmɛ ale y'i da don kuma la ni zɛmɛ kumana dɔrɔn fari tɔw b'a dɔn Ala kosɔn o kumana belle le cerveau ko zɛmɛ de nana kuma o kumana Ben a kumana min kɛ a ko jama ka sabali o kumana n'a ma ɲa ko Clément y'a sogo donni kana k'u ka sabali u k'a to kuma ka d'a ma min b'a fana kun n'a kan jɛ o ka mɛn o kumana Clément k'a ye jɔnko Ala fɔ han professeur Awolowo professeur ye jɔnko Ala fɔ professeur Awolowo o kumana professeur a ye jɔnko Ala fɔ ka segin a kɔ ka maliden bɛɛ lajɛlen wele k'ale ɲɛ bɛ nin ko in na ko maliden bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka maliko in k'a kuma bɔ an fanga fara ɲɔgɔn kan maliko de da la ko n'o tɛ ko Mali bɛ yɔrɔ min bi ale Clément bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛ se ka n'a jɔ an nɔ la wa Mali tɛ jɔ farafarali ani nkalontigɛ kan wallahi a y'o fana fɔ Yakuba Traoré ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ focus kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli mɔrɔ anw ye an bɛ mɔgɔ dama fɔ yan awɔ a bɛ gbɔngɔn min ka wulu bɛɛ nɔfɛ kelen kelen ko di sa dɔw ɲininkali kɛ ko kawuji minɛli de ka ɲi Mali ma wa k'a ma ɲi Mali ma o tigi yɛrɛ k'a lajɛ sa o tigi k'a lajɛ kɛ a k'a da ɲɛ kɔrɔ a k'a filɛ dɔrɔn kawuji min bɛ ka min kɛ ale bɛ k'o kɛ wa o tɛ anw m'a minɛ anw t'a ka kiiri tigɛ an tɛ se k'o kiiri tigɛ anw tɛ se ka jaabi yɛrɛ di a banna nka ale yɛrɛ k'a da ɲɛ kɔrɔ yala a ka ɲi wa a ma ɲi a ma ɲi de a banna kuma bɛ yen mɔrɔ n'o bɔra yen an ye maa dɔn wɛrɛ an b'olu tɔgɔ fɔ yan nɔ minnu tun bɛ M5 la n'u tilara ka kɛ maa sugu dɔ ye mɔrɔ an b'u tɔgɔ fɔ an bɛ maa kɔnɔ k'anw bɛ maa juguya la a bɛ ka ciw bɛɛ da kelen kelen tiɲɛ de bɛ fɔ gale baara bɛ kɛ tiɲɛ i se ka o ji min o bɛ min bi kuma caman fɔra dɛ filanan i Clément Damele professeur Awolowo o y'o kɛra a la juma don o y'o kɛra a la n'u tun tɛna ji mana ni bɔra a kan bon o fana ka fisa cogo dɔ la ma ye dɛ a banna n'u sara n'o ye ninnu bɛɛ ka dan dɛ an tɛ fɛn fɔ maa ma n'an ɲɛ t'a don natɔla la a kɔni Ala k'an kun diya ko karisaw y'a fɔ dɛ n'u bɛ tila ka ko karisaw y'a fɔ a fɔ don bɛ dɔw ka kalifa tɔɔrɔ a b'u tɔɔrɔ dɛ dɔw b'an wele ka manamana fɔ an ye nka nin bɛɛ ye latigɛ taabolo ye u bɛ tila k'a fɔ k'a y'a fɔ ni yafara ma dɛ ko an kun binna o kan dɛ ne dimina nka ja a ye tiɲɛ fɔ dɛ barika an kɔni b'an bɛ t'o sira kan barika Allah mɔrɔ awa k'a dɔn nata an bɛɛ bɛ nata mɛ nataba de bɛ maa bɔ i taabolo kan nka a ye wulu da kala jɛɲa Ala k'an kisi natabaya ma amin mɔrɔ awa min ye ministre Traoré ministre de l'énergie et de l'eau min ye ale kɔni ko an k'a lajɛ nafolo tiɲɛnen ani nafolo cɛjugu minnu bɛ yen n'o ye min ye aw ka dɔn nafolo minnu bɛ sɔrɔ ŋanamu na ani ka dɔn waleya sugu dɔw la mɔrɔ ko nafolo de ta an bɛɛ bɛ aw ka dɔn ka terrorisme n'o ye i ka dɔn bingalikɛla minnu bɛ yen ni ko aw ka dɔn olu sana yɛlɛ ni ka tila aw ka dɔn ka fanga di olu ma mɔrɔ aw ka dɔn ko bɛ kɛ sababu ye min ye jamana aw k'a dɔn a ka sɔrɔ ye ni nka a kun ma suuli mɔrɔ awa min ye centre international de conférence de Bamako CICB awa alamusa don maa bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ mɔrɔ aw k'a dɔn CICB mɔrɔ aw k'a dɔn u ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen mɔrɔ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la jɛkulu min bɛ aw k'a dɔn ni évaluation nationale des risques ENR ani aw k'a dɔn minnu bɛ kɛ sababu ka nafolo ni nka aw k'a dɔn a ta ni nka yɛlɛma cogo dɔ la mɔrɔ ka taa terrorisme o finance mɔrɔ aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw k'a dɔn nin waleya min filɛ nin mɔrɔ aw k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to aw k'a dɔn o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye aw k'a dɔn CNTF o président ani cellule nationale de traitement des informations financières Bidrissa Mahamara Aidara ani k'a dɔn maa wɛrɛ caman
min ye awkado ministre min be no ye ministre de l'économie et des finances no ye awkado alfuseni sanu ye moro ale de ye atwanyange wele o kata joro fabo ale re kunge tambe chiawerla no jamana joli sira chiawerewi jeru lamin de ale norobla obike o kon tiba jelo moro mi ministre de l'économie et des finances e kado aka mami be no seedu lamini seedu trawre moro ale kon ya jira na le ministre de l'économie et de ministre de l'énergie de l'eau moro ani kado ani mini mi aya jira ka fo mi abisanja mambo mali kon meni ngele ya kono mi lakana balia aw kado akeme kasuma do fana mi anga jamana yirwalela ako awaddo warate na folo jugu munu aw kado no benna keso wiye ningata awakado minye terroriste bambanje no bingaligala no awakado ko lu sol nado ninga awakado ko lu awakolo do olula bro awakado ni min flane ay awakado scientifique mau ayu foku wale mando be wuli ka do minna anu be bara minna wala sayir wasira bina chuko mina o yir wasira na chuko shila nama laje mi anga bara kondana ka laje wala do be angolu dabla wala do be ango luke wala sa ikado jamana awekado asrobi yirwa jamana katanye bi sabati mbe kafo nulu be nafulo chejugu takata di awekado bingaligala numa awekado ka laje ka dangare olula gamunu hamiye jamana munu mba fe jamana awekado asro ka laje afesefese ana doro ina fo sentifu mobe ka ketuomi ko fana yirwa sira jamana ma alaka jamana yirwa kuyi amina rabbi abijambela amina rabi muro aya jira ga kuma corona na ako awaminye nyerala antika awaninga chuko shila ka fo aun de bin madobe olu de bin na flota ninga tanu de manyonya ministre ko awekado mi flane mi ENR de awekado ani plan d'action ani femunu be no lukangata wala sa ikado ningwe abisaka sabati chuko mi ko de kake wa ikado scientifique barai ko wa bele jelen kanki bolo do fe bela jelen kangu deme wala sa awekado minye jamana akallakana ani lafiya ni sorom se ka yirwa chuko mina jamana ko ere bi ko ko la bede kungu abana jamana ere to bi fe fena de o bede kungu ma kan yire bola sa abana awo ni here do de awo ngani bona do andala de adisa nyale ka fasiri awo ka nguna ja ko adisa yes ni e ikado disaga fasiri bla ob d'Afrique ne ba leta ni ob d'Afrique ta ale kele do ka ida do isa ka ujim ale ka ikado ka fo mnenenkola isa ka ujim ko manyema dangando mi nyanga ikado wasade la diga uluka kulu konnala isa ka ujim ikado ka fo ka done do naka deme do nyonya ka nyeshim asimu gotama kunga ko ikado aka koromatigelu ni ikado kuma kuntanvo ko ulu fona ka nyeshim premier ministre shogel ko kala maigama ka done do no fana ye ma badnani na de do anga wasadi na de nunga kulu kono mi nyi ka do quatrième vice président quatrième personnalité de do ni jama kulula isaka ojim abana okmana homme d'état voilà CNT parlement de la transition ko ulube welete okmana ko mi nyi ka do isaka ojimi ka wulela kabitara ta do octobre kalo klemuga ani woro o ulada ya mvonve ka do ka fo bamako ya no zandrama meri mau ya wile nga kera ni kritikila mau ka ya maruye okmana femi ka do ka daka kuma kaunka anaka ka to fota munu ni ulukele do labana kuna funi cherisiraka isaka ojimi ka wulela wati mina okmana wi jaraki min ta ka segere ka fega bisi basa do ka do tabulula okmana ko kiri ka do ko min vleni kai kuma kan do fo kuma kan nu ko lutibe akera labana kuna foni cheresira ka no réseaux sociaux su iba ka fo ko ayeni munu vo agence France Presse uluka kuna foni sira ni ulu ya jira minye ka dokiri o kuna foni nasira la malikono ya ko ulu ye welelike ka nyeshi akala fsali kala mami mbika kokoroma do no ya ka avocat maître Kasim Tapo ko akoko ko tiedo ko isaka ojim ka ka meneni ko tiedo ka prepare la tele do
o kumana kale na ka kliya a dola kale be fe u ka kanabla ali na manya ko ika do no mine ba ko o tapo aye ninge ka ulu jabi a ko fe mi ika do ka fo ko mi ika do aka bonya mi mbaka no yi ika do wasa de nya briefini ko o mawuli ka buaka ko ka mine ni mine chugo ina ko ni ya jate mine ko ale tara kati nya da ka tarata don sufe o kana ka kliya nyo gendarme merila kale la nyini minge kritikla mo fe o de ka kanabla ko de aka kliya ma ala na ma keni ika do ti janye o kale ko ni o la nyini ke ko sabu ko immunité parlementaire mi ye wasa de nya briefini ko birile do aka ko mawuli ko ka mine ni mine chugo suguina ko ye sharia soso de aka avoka ye o prepare la tige o kumana mi ye ika do ka fo kawji mi re kala ko dona ala ma me politique buna kunga nga ayele do de isa kawji ko ni ya ka ko taka mada ko ex porte parole de Mahmoud Diko imam Mahmoud Diko ko o ka ex porte parole do ko kuma la sila korodo o kuma ko minyi ka do ko politique tonye ma fana do wa ko dine tonye ma fana do o ka yi sendo wulika jo cha mana wulika jo mino no lukera nin kene ba kelenga ika do ka fo aiwa atna ke abe Mahmoud dine na wi ala kama ton nu ni fo mbeskili wa ti do ya teto murtede tamane islamadu okuna yusu be mi wulika jo ye ka se nurani wana chamana wulika jo muno ngara nigi kwa di shida ibrem bwa karaketa ga fangala amanya mingo ko fanga dafrila isa ka ujim ka dona numela jile semve okuna ka dona ka kokoroma do fana yi sanga ani wati ka nyeshi colonel Asimu Goitama aywa kungade onata be ka akoni ma ika do fanga blu nyema magoto ali doni ko sanga ni wati abeboka kuma progotole do fo ma shogel ko kala maiga aywa ko kosadani na ka bora ninga ikado okromatike kuma chamana aywa femi fanga blo nyema ye ko ayo okromatike kada femi reka ye ko yo ka koewa ko oyenga ni asiri ko kaside o joro faba ko ko ke mama nguni ya ko ko gwenga ulushu nofe o kuma na ode kera ikado fenyisa ale bora ikado sangani wati abido bura ko shogel ko kala maiga nofe o kuma na ko femi ikado sede o ko joro faba mimba on fe ko shogel din no yo ukatali kazoro shugele yetse go kyo oho absika keka ta ajirala abaka nadaka ngaka bukale de bake sugal sugo kyo mimba ke aleka ngot ke nyinini okuma mi ikado sede o nyema gweni ko ode nanani kuma recha yali ye okuma na ikado isaka ojim atole flo juru durunari korojila ko nembe bolu la folo Figaro oka kuna foni soro sirae ni nga fasirila obda Afrique kono uka bidon boli la yusu moro yobla tele alla awe kado ne bidu kuna foni ngono yana ngata asugula miye awe kado papu bachili kale ko ni ajira kafo awa mi mwora no ye awe kado miye sanu klo kemekoye makoni Dubai che ikado ko awu kuma mi mwora ale mako opmati jie miye awe kado million dan vla ko awe kado se uketa kwa na no famugo kale ka million dan vla bula dere muro ni envier mi vlani mi apma chaledo bakar sergi bachili luwa wole ko papu ale ko ajira ka fogo 2019 muro awakado mi nyerala ko awakado madobe no ye awakado se ku keita ko kon yo mina ale fe mi awakado ko na ka canadien do muro awakado mi ni ngoingoni muro apma chaledo mi kado akoko ni ko be critique la moga bologa muro apma chagunde mi na fuluko kuma bichaya ku jangu buresa no be fe muro mi awekado ala musado segu keta PDG ko New Vision sar mi awekado kani kana jendo be mi awekado nyera la ko nolu kebe ko ko sanu klo keme ko kuma do mu ni nyanje o mi vleni ka fora kale kata sanu klo keme ye awekado mi nyera la kalaje ko wala sa awekado sanu mze ka bocho ko mina ngata awekado arab inina o mi bakara bachili o kale ko yo puma fo wati mina o mi awekado ko kana jengo ko ni ko animze ko ko itatoi ko lu ko ni awekado kolu ya laje ko ka fo kale ka million tan vladi o mi awakuyo mina alela mi awakado kana je ko Jean-Marc Lavoie ani awakado jo muro awakado minyu ko oluyo ka wati mina kale tato ni sanu ko kana je ngon ko kale kata mi ko million tan vla mina alela ko awakado ko kata Dubai ko o ko ngo ko alebe ko warake wale kata no ko de ato ko aleji ba mi awakado
tiɲɛ la Seku Keita fana n'a ka kumakan don o fana ye kuma dɔw fɔ an y'olu fasiri an y'o lase yan Moro a bɛ ka don o fana ni nin tɛ kelen ye a kuma cayalen don dɛ a kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɛ Ala de bɛ nin tiɲɛ dɔn ani kiritigilamaw Moro min ye a bɛ ka dɔn k'a kɔni ko tɛmɛna ten min ye a bɛ ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye a bɛ ka dɔn Jean-Marc ani Musa Bagayɔgɔ Moro a bɛ ka dɔn n'o ye transit min ye Umar Yanoge n'o ye transitaire ye PDG a bɛ ka dɔn Sotraso BTP Sal min ye a bɛ ka dɔn ko o fana ɲin b'a ko la min ye a bɛ ka dɔn transaction kɛtɔ min ye a bɛ ka dɔn ko tɛmɛna Nairobi a Kenya Jean-Marc ko kɔni y'a jira k'a fɔ min ye k'a kɛlen ka taa Dubai k'ale ko de bɛ taa affaire wɛrɛ la ko a bɛ ka dɔn ko waati min na o kɛra sa min ye maa kofɔlen ye k'ale fana ko k'ale a bɛ ka dɔn ale tɛna se ka ko ninnu dɔ laban k'ale ɲinda labilen ko k'a ka $1 million segin a ma dɛrɛ Bakar Bajiri k'ale kɔni i ɲin bɔ a bɛ ka dɔn affaire nin na k'ale ka $1 million min bɛ yen ko k'o di ale ma Moro a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko tɛmɛna nin jogo la min ye a bɛ ka dɔn ko Seku Keita ko fana taara ka taa ale wele bɔgɔ jenden kan min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ale fana taara o wele bɔgɔ jenden kan k'u y'o bila k'o minɛ k'o bila garde à vue la Moro i ka dɔn awa maa min bɛ yen n'o ye transitaire nin ye Moro ko kɔni bɛɛ a bɛ ka dɔn bolo la bi awɔ ko bɛ bolola o kɔni o da sualen don bi nin tɛ ko den ye dɛ nin tɛ ko den nin kɔni ye de sa droit de réponse ye Moro an kɔni fana y'a droit de réponse ta k'a fɔ a kɛra ten o ye anw ta ye mais ninnu ni ɲɔgɔn cɛ terimaw yɛrɛ kun don tuma bɛɛ nin de don buruburu ko affaire ma ɲi dɛ a banna ko buruburu bɛ badenya tiɲɛ ka sinjiya tiɲɛ kuma bɛ teriya ma a banna a bɛ n'Ala cɛ buruburu ma ɲi dɛ f'i k'ale ko minɛ ni hakili de ye n'i y'ale kɛcogo dɔ la i ni maa si tɛ bɛn diɲɛ so sigi la. Homme d'affaires don homme d'affaires ko nin ka taabolo ye nin ye nin tɛ foyi ye olu ɲɛna nin tɛ foyi ye awɔ. Homme d'affaires ko bɛɛ bɛ laban. awɔ homme d'affaires ka taabolo ye nin tɛ foyi ye nin bɛɛ bɛ tila ka ban u bɛ an fiyɛri kɛ ɲɔgɔn fɛ. a banna Ala k'an bɛɛ Ala k'an kunna diya. an ka taa sugu la dɛ. an ka taa sugu la. an ka taa sugu la an fiyɛri bɛ yen fana. Ablaye Mayiga an b'a fɔ ka waleɲuman ka Madame Mayiga Mariam Diallo Moro tiɲɛ yɛrɛ la an ka to an bɛ fɔlɔ groupe commercial la parce que Arnando ne bɛ fɔlɔ groupe commercial la awɔ ne bɛ fɔlɔ ye k'a sɔrɔ ka taa Mariam Diallo fɛ yen donc an tɛ sin ka fɛn an t'a kɛ regard croisé an bɛɛ ye kelen ye koyi nka kamisadenw de nana an bɔ ɲɔgɔn na a banna muso kuntigibali denw wali b'u b'an dala yan a banna n'o tɛ n tɔgɔ ma y'a fɔ Modibo Konate n'u k'a ma ko Vani Gitari a bɔra k'a fɔ sisan nka an bɛɛ ye kelen ye donc wala n'i y'a lajɛ farafiden de bɛɛ ye kelen jɛya ni fiɲɛ ko tɛ koyi a banna a ko farafinya tɛ jɔnya ye kuma in diyara ne ye dɔw de bɛ k'a minɛ ten k'a sɔrɔ o tɛ o tɛ dɛ ani tubabu ladɔn minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan u fari finnen don ladegew ayi dɛ minnu bɔra faransi o tɛ dɛ minnu bɛ faransɛw nɔfɛ cucu n'u ka daburu wɛrɛ minɛ la ka mankutu kolon ta ka Mali sɛgɛrɛ olu ka olu ye ladɔnw ye olu ye ladɔnw de donc wala ladɔn olu ye ladɔnw de an ye maliyɛn an ye malidenw de de souche pure maliden bɛ yen maliyɛn bɛ yen awɔ hali sudanɛw bɛ yan awɔ hali sudanɛw bɛ yan an ye malidenw de sudanɛ de man ca n'o tɛ hali sudanɛw bɛ yen a banna nka olu sudanɛw bɛ ɲini ka wasa ka tɛmɛ anw maliyɛnw kan a banna walahi jasani sabu olu kun bɛnnen don ko la o de y'a to anw ye bi ye o fo ka Mali tɔgɔ da wallahi o kumana Yusu indicateur renouveau bɛ don n'ale ye ni ko bɛ don n'ale ye Seydou Jarakɛ bɛ ka nɔbila kɛ a dɔ la ko min ye i k'a dɔn Sikaso fanfɛlaw la k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yera ye Faransi jamana i k'a dɔn a maa minɛnen min tun bɛ i k'a dɔn banbanciw bolo ko Sophie Petronɛ ko Sophie Petronɛ k'a yera foloko falaka la Sikaso ma a t'a nakun dɔn musokɔrɔbani min ko k'ale tubira u y'a minɛ a ma minɛ fɔlɔ dɛ k'a kɔni yera foloko falaka la Sikaso o fanfɛlaw la ale yɛrɛ dun kun ye maa minɛnen k'a don bɛrɛla bamanciw bolo ko Mali gendarmerie bɛ k'a ɲini bi ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a yɔrɔ dɔn a y'a ko fɔ an ye an k'a lase gendarmerie ma o kumana Yusu u bɛ ɲinini o kɛlen don ka Sophie o talen don ka Sophie Petronɛ k'a sɛgɛrɛ bi
ni ye maa ye a kana bilala ka bɔ bamanjiw bula san kelen ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ bila waati min na a bilali musaka bɔra ka laban ka kasoladen dɔw fana kana bila ale ka bila i k'a dɔn Sophie Petronɛ ayiwa ko a nalen filɛ nin ye tuguni ka na munumunu salo daminɛ yan ale yɛrɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn a bɔra fɛn min na a b'o dɔn ka tila k'i sogolo ka na anw ka jamana kɔnɔ hali k'a dɔn nakun t'a la ayiwa ko kɔni fɛn min filɛ nin ye k'an ka lakana tigilamɔgɔw ko olu bɔra ko kalama olu bɛ k'a ɲini an bɛ don min na i ko bi o kumana kosɛbɛ a kɔni bɔra k'a bi fɛn min ye directeur général adjoint de la gendarmerie ye min ye colonel Mahamadu Kamara ye ale ye i k'a dɔn sɛbɛn min bɔ k'a bi ko kɔni ye labanna kunnafoni cɛrin siraw bɛɛ lajɛlen yaala bɛɛ bɔra o kalama ka bɛn ni jumadon ye octobre kalo tile 29 2021 san in na o kumana ko sɛbɛn min don sɛbɛn hakika don a dɔ la ko a bɛ mun de kofɔ a ye wele bila gendarme bɛɛ lajɛlen ma i mana kɛ fan o fan fɛ Mali seleke naani bɛɛ ko bɛɛ ka Sophie Petronɛ bɛɛ k'a ɲini ni min y'a ye o k'a cɔmini ka na n'a ye o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni kuma lasera gendarmew ka maa ɲɛmaa fɛ ko kuma fɔlen waati min na i b'a ye k'a ka sɛbɛn in a kɔni kuma a foloko farakala fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin faransiga muso min filɛ nin ye a kana bilala san kelen bɔ ɲɔgɔn o ye nin ye a minɛna Sikaso marabolo kelen de kɔnɔna la yen nɔ o kumana ko min ye wolomasiri tabaw ka kunnafoni sira ye olu y'a jira k'a fɔ ko ni baɲumankɛtɔn maa ɲɛmaa min filɛ ko humanitaire ko a seginna ka na anw fɛ yan an t'a nakun dɔn a nakuma ma fɔ an ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn sɛbɛn kɔni olu folofolola ayiwa ko a nakun kelen i k'a dɔn ka na fɛn ɲini anw ka Mali na ya jango Sikaso marabolo kelen o kɔnɔna la k'an de ma ɲɛdɔn o la an ma kun dɔn o la wa an ma bɔ o kalama fana o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn san 4 a y'o kɛ bamanjiw bolo a bɛ bɛrɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sahara o kɔnɔna la Yusu a kana bilala ka bɛn ni octobre kalo ye 2020 san a n'anw ka fanga i k'a dɔn k'a fɔ a maaba dɔ bɛ yen fɛn min ye i k'a dɔn fanga furancɛ fanga sinamatɔn kɛ o maa ɲɛmaaba n'o ye Sumayila Sise k'a n'o bɛɛ lajɛlen bilala ɲɔgɔn fɛ Ala ka hinɛ a la ni k'a da yɔrɔ nɛɛma Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra wulikajɔ caman kɔnɔ ani sigika kuma caman kɔnɔ laɲini minnu ni olu kɛra sa ayiwa ko Sophie Petronɛ ko ɲininkali de bi kɛ a nana mun de ɲini anw fɛ yan jango a minɛna marabolo min na o marabolo kelen kɔnɔna fana na ayiwa ko ɲininkali bɛɛ de bi k'o k'i yɛrɛ la bi ayiwa ko a ka nin nali kura min filɛ nin ye k'a yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ se ka minɛ ko kuratun ko munna a ye ja gɛlɛya ka na tuguni o yɔrɔ kelen in na ye a kɔni mana bɔ da o da fɛ a ka seginni ka na anw fɛ yan nɔ ko a ko a ma jɛya fɔlɔ an t'a dɔn a kun kelen min don yaasa ka tɛgɛ da o kisɛ kan ko ɲinini de dabɔlen don Sophie Petronɛ nɔfɛ n'a yira u k'a cɔmi kana gendarmew fɛ yen nɔ o kumana k'a kana bilala Sophie Petronɛ kana bilalen a bɔra ka mun fɔ i k'a dɔn k'a ko siga ka bɔ ale ka kow la k'ale tubira ko k'a ka silama ye ko a ka minɛni waatiw kɔnɔ k'ale yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ limaniya barika de bonyana ale ka minɛni waatiw kɔnɔ k'a bɛ bila ma furu jihadisi ɲɛmaa dɔ ma maa t'a ɲɛdɔn dɛ ko tɛ ten dɛ ko i b'a sɔrɔ o dɔ y'a furu ye n'a ma se ka n'a taara ye a ti jɛ o n'a y'i da n'a ti suna o min fɛ sɔmi ma ɲi dɛ i tɔn ka nɛnɛ sɔmi ale ma ɲi dɛ n'i ma kɔlɔsi i b'a bɛɛ dun ni sɔmi de don a k'o fana fɔ an ye an bɛ se k'a mago to n'olu ma a kɔni mɛn n'u bolo ye Ala de ye ko dogolen dɔ b'a ye o kumana Yusu ko a bɔra a bunbunen don i k'a dɔn silamɛfiniw na ko voile a bunbunen don o la ko min ye i k'a dɔn tubabudiinɛ maa ɲɛmaaba ye nin ye a nana olu de ka bolo kan yan a b'o baara de la yan o ka taa i k'a dɔn tuubi a minɛbaw bolo fo ka kɛ silamɛ ye k'i bunbuni i k'a dɔn voile ye o kumana ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw dun kulu maramafɛntigiw dun ale bɔra olu de bolo yen nɔ ko u ko a yɛrɛ i k'a dɔn a kun dira ni ka silamɛ tɔgɔ yɛrɛ da la ko Mariam Ala kosɔn maramuni awɔ u ma yatara da kan o de diyara n ye n'o tɛ an kɔrɔmusoba bɛ yen ko Mariam kɔnɛ maa b'a ɲɛ dɔn Mariam kɔni don Mariam kɔnɛ Christelle maa t'a dɔn dɛ n'a y'a sɔrɔ a ɲɛbɔlen tɛ Christelle tɔgɔ fɛ o ka Yusu o ko maa caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi ni muso kofɔlen in seginna ka na mun na yan maa minɛnen kɔrɔ i bɔra min na i y'o ye a bɛ su bilen
ma ko a ɲɛ ko dɔn a bɔra ka min to a kɔ a kɔni b'o dɔn o ko ka tila ka na i suru anw ka jamana kɔrɔ ta ka tila ka tunu anw ka wolomasiri tabaw ni lakana tigilamaaw bɛɛ lajɛlen na kibaruya ma dɔn k'o de ye sigana ko ye Seydou Jara ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ éducateur de Renouveau kɔnɔ ka bidon bɔli Christelle ye tɔgɔman sɔrɔ a dɔ la Maram Kone a y'a fɔ Maram Yatara k'a tɔgɔ bi yan ani Maram Kone Segu Kone ka Maram awɔ kɛ n b'a dɔn kɛ Sophie Petronɛ Maram Petronɛ a bɛn n'Ala cɛ Maram Kone Petronɛ Maram Kone filaw maa b'a si dɔn Segu Kone ka Maram walama Kone Petronɛ n'a y'a sɔrɔ Christelle Mariam Ag Petronɛ fana Maram Kone Petronɛ jɔn ye Christelle ye tɔgɔman sɔrɔ Allah e tɔgɔman sɔrɔ ka di dɛ a jara Christelle Ala ka a kɛ si ni gɛrɛ nin kelen ni jara a ye dɛ nin jara a ye dɛ dɔ farala olu tɔgɔman kan nin jara a ye dɛ Ala ka mun ja moro aw ka dɔ min ye kolokari Philippe Guindo nin ye furakɛli la ye moro ko nin bɛ kolo de tugu Guindo Philippe Guindo kɔni moro tiɲɛ yɛrɛ la ko kolo furakɛla don min ye a ka dɔn k'a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o ye commune rurale de Buru ye Buru ale bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ min ye ale bɛ Baɲangara fɛ Philippe Guindo moro a ka dɔn min ye kolotugu a ka dɔn k'a ŋanaba don min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔnɔ jamanaw kan moro tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni kɛ bɛ a ka dɔn ka nin jɛ in ka nin yɔrɔji sigi u b'a dɔn k'a fɔ baara min n'o o ye furakɛli kolo furakɛli a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro ka b'a dɔn nka min ye gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ camancɛ marabolo la bi o y'ale fana wuli dɛ moro a ka dɔn min ye ale bɔra wɛnzɛn ani Sɛbɛnnikɔrɔ moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la moro maa dɔ bɛ o y'o fɔ dɛ k'a fɔ ale bɔra yen nɔ de ale taara yɔrɔ caman min k'a lajɛ ko walasa ale sen bɛ se ka tu cogo min na moro bɛɛ lajɛlen y'a lajɛ nka i ka dɔn ale nana Philippe fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn min ye o ye furakɛli o y'ale furakɛ alhamdulilayi k'ale nɔgɔyara a sen nɔgɔyara a tɔgɔ ko Araman Jara i ko di vieux blé dɛ Araman Jara e ko Philippe jɔra b'o ta la ma d'a la dɛ ma d'a la ni Philippe b'o ou bien u ka taa ni vieux blé y'a fɛ yen k'a fɔra ko kari de kari de fɔra n'o tɛ n yɛrɛ warakale ɲare ka maaw de nana musogolo tiɲɛ yɛrɛ la olu fana b'a dɔn dɛ n ye platiri yɔrɔ bulama de don i la e kɔti kari la ani i clavicule k'a kamisɔli ni donnen na koyi wallahi hali kan tɛ se ka wuli n kan tɛ wuli n tɛ se ka yɛlɛma ni ɲɛ n da position min kan ni n wɔsira platiri b'o position ta n'a don ne kun kɔnɔ k'i kɛ mɛ sira ko a ma ye a bɛ n'Ala cɛ min bɛ n gana hali n'i da i ko ka tɛ se ka yɛlɛma min yɛrɛ kun bɛ n gana korokara bɛ s'a kɔrɔ wa a tɛ se o i taara ko fo k'a waraka n ko ɲare o a ye na ɲama bangoni sanfɛ ɲare min bɛ yen ale ka filani kelen nana ɲama a kɛra i n'a fɔ ko a kun sigin bɛ k'olu de kɔnɔ n de sani moro n'a dɔn b'a lajɛ y'a kɛ tabarikala don dɛ Philippe min ye a ka dɔn an ka maa wulila ka s'a ma o kɛra k'a to a ka baara kɔnɔna na Bagineda moro a ka dɔn min ye nin ye maa dɔ ye n'o fana ye musolama ye moro o kɔni ko ale olu ye wulikajɔ kɛ ni ka kɔrɔ a ka dɔn ani tilebin ni bani ni baba k'o bɛɛ don ɲɔgɔn na walasa ale bɛ se ka furakɛ cogo min na min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu a ka dɔn ale ma se ka furakɛ cogo si la moro a ka dɔn min ye hali jamana kɔfɛla la olu taara yen bɛɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la moro ko o nɔgɔya ma kɛ olu ye cogo si la nka olu nalen min ye Philippe Guindo fɛ yen moro i ka dɔn k'a ye olu furakɛ k'olu bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi ko nin bɛ komi Amadu Ampate ka ba ka kuma min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye cɛkɔrɔba kelen n'o ntanyana k'a bɛ komi sɛbɛn gafe bulon moro ko o jɛnna wallahi a ye tiɲɛ fɔ dɛrɛ ni maa ko fɔlen min filanen cɛkɔrɔba caman taara i da n'a ta ye koyi moro a sigilen don Baginda min ye a ka dɔn maa dɔ ye o fana jira Kisima Sila kɔni ko moro k'olu ta kɔni kun y'ale kamana guwa olu ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ moro a ka dɔn olu yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn olu b'a kɛ cogo min na nka min ye ni maa kofɔlen ye ni traumatologue n'o ye Philippe Guindo ye min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro ko a ka dɔn a ye olu furakɛ k'olu bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi
moro mi avocado nyerala ko ale ntado chogoshila kale bobbo uka dugula mi avocado kana yorowore kale konungu siglembe moro avocado men baramato munu mana moro avocado ale bolu furake ko fenda ale ni ma chegoi moro bara minna le ya kala bara minna ya ta avocado ka so moro ko bara ale konimbo ke bonyani karama kono moro avocado nyerala ko ninake avocado mi fiembo dai ayrai a wulla ga bwa sigero la ka sabu ga gele o ko ni manya nga abina jigi ufuna tugu ya nde abina jigi tugu ya ndisani note renouveau mautara sakarake awo Usman Sakara abita obedo kono kan fwai abana Sakara ba fwai akawuli alakanguna ja anyeni Sakara nye obedo kono ka duruntu abana Filipu ka gindo alaka nywa na uchaya ha Usman Sakara ni ale ka fasire anya bo enigater kono tabarakallah nyerenye atete moka ndesani kwa Sakara ndesani Yusu focus me focusita ni focusita ameta hippodrome na ndantara hippodrome na ko France jamana wolo masri taba jalatigi do aya yere fa kuyi ko colonel français aya yere fa hippodrome na u kono fana dana de yere vaju nu yo ko down na ambe bone jiguka abana uka autopsika aya yere fa kumina ambo de nyenyini yago Traoré ni ale ka nobla sebenye ikado focus kono bi akoko colonel de l'armée française ikado ko odoya yere fa hippodrome na anga sigida ikado sigida ba fulana kono no yo community bon ko fa ba kono ya no kake akena akabeni sibiri donye octobre ko lo club bi saba yusu ibaye ka foko kuna fone ne boraka bi kuna fone boraka bi minge asere ikado la kana atigila moma no ye commissariat de 17e arrondissement olu yuka chede wuli jona kata yoro kata la kana sabati mau kana na ta wo yoro la aywa brigade d'investigation judiciaire kwa minye major ganyi kante olu ka yoro do yusu olu fana ye ikado sekesegeli daile asa ka ikado minu fem fara kuna funu fara nyonga mune na nini nga yere fai no ye colonel de l'armée française yusu ko o wati kilewna an koni donki waro nyinnaw anga maw grina kata ku ta kiboro ya nyini ka nyedo femi na nini o kuma ko o kone o masega nyesoro folo ko ka sabuke polosi munumbe akonye nyini na nulu tege mada kiseka o tsega kuna fone balo lendi mashima folo u ya jira donki waro nyinnaw la kulu ka sega sega ubisena umajabi jonyon soro o kuma ku tsega ya mora di mama ka kuna fone di masiza wala makibita ko renye nyini o kuma ko fo uluka kla uka sega sega ko bela jirena nu tege dara kise minga ko nake kuna foni bena bo kalama o minye ni officier nye ko munde ya bla yere fala je ka do ko sekesegelu no jabi jira anna brigade d'investigation judiciaire olu ko ko ninga wulika jo o damne ne do ya sa ku tege da ni ngo inkiseka o fe minye ka do jatemine do ko nimbe ma obise ga fe munu mfo uko ko ninga yere fa ka kera wati mina ko awati ko gele ya ba on France che o yikilenye o ko minye juma donye ko minye jama mi bora ka jamana yere na amara ke ba ko lu kokoro maddo adola ko akera ka beno ko nu fana ye ko dugu seje de ni ya yere fata no ko jama yede no do wa wala ma France ka do ka fa me fe ko lu gwenga bo anve ya no ore na na ka yere fa yin wa ko be ko ni biki yere nyininga nga mashitse ga jabi jonjon di ni ngoina nga colonel France ngoni ka ya yere fa shu ko ayo bara o ke ka do hippodrome na yakuba Traoré kan no bla sebe ni nye yusu temeningo minye ka do focus kele ngono ko songo danteme yelen mi no tuye mawbo udabolo la ka damne na tunde ko songo danteme yelen damne na tun ko ni yaje temine yusu ko minye sukoro akilo bi duru ye ko be ka fere bi wa duru sefa wari wa duru o kumana ko minye o ya anguro wari anguro priye de o ko kilo ko biti jo keme ani dorome tambo nyongola ola ko rebe ikado dogo kumbo kabangui o kanya ika fugo sugo kuloma o fana yele na ikado keme duru ni bi woro ko do reba afere keme woro sugu dola ko fana temeningo minye malo mi mitagabo jamana ko kankana ko fana songo yele na abora biduru la kata ere soro kemela o kumana yusu kiba ika fuko o fana temeningo ko minye ikado ka fo burugla na uye ko lu fana murutile do ka fugo buruku na songo ke drome bi woro etuguni anola o kumana minye ikado okuisa ka ko ngele do songo yele nkuraye o kumana ko ni minvle ko ni mina ke kele kuraye ikado songo ayakuba yali kele baw no ye lutte contre la vie chère mariam ko ndaka maw ko ni mina ke ikado basanenye ulu ni gouvernement che tuguni wa una wulika joke ni ngofana na tuguni wa o kumana kulu ko ni dalendo ala ka fugo sebe ikado jamana ye fanga be jamana la ka wulika joke tugo mina songo biseka nyongiri ka beni maw jufa dai mtega no bla sebe
nin ye an ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ focus kɔnɔ u ka bidon bɔli don maro teliyara ni ye aw ka dɔ maa tunun kuma ye ninnu aw ka dɔ Fatumata Tera san 16 Fatumata Tera ko a bɔra a bɛ kalo 4 bɔ i ka dɔ Siriki Tera o den do ani Mariam Gindo o y'a a ba ye o kuma aw ka dɔ olu yɛrɛ kɔni sigilen do san ni maa sera ka aw ka dɔ min ye Fatumata Tera ye sa i b'i jija ka nɛgɛjuru ci 66 55 34 71 yalima 76 33 73 35 ko n'o kɛra u bɛ aw ka dɔ u ka nisɔndiya yira. Ayiwa ni ala ka jɛ ye kuma na an b'a fɔ ko ala ka ɲuman se u ma nin bɛ dansigi an ka bi laseliw la Yusu an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ bakurunba foli ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye salango ye i jansara ni fɛn min ye k'a bolodalen don ɲinan tuguni trophée Negamak babi salongo yɛrɛ jansara min ye golden people olu b'a sɛgɛsɛgɛ de ngalon t'a la dɛ golden people 2021 k'a baaraw bolodalen don o kumana trophée di olu bɛna kɛ an bɛ Negamak ni babi an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ y'a kɛnɛ kan ni ala ka jɛ ka t'u soli ladon inshallah desani o kumana an bɛ foli